Iganda kebe mugu farenga kara kenya kama kenya ora kenya jondi ati kundu mamati kundu ora ke kwa jondi ati kundu mamati kundu i diga nan saye ŋucen nogondi aga ganda ken betu kebirenga ken tafaqquhu fi din an kunda an kunya fiqhin do an keta aga fami dinan di kebe aga na diga aga tawranunga aga na i gongo tikenga alla farenti kundo a ati kundo a ora kenya ati kundo a ora keko ati kundo a aga na ken koni man na aga ganda kenya na kinga na nyani aga ga aga du mo tunu alla butu hinunga alla dunga hinu aga kunya ga tunu yani nan diga jihad ni na fami munu dinan di akane jihad ni kin man na aga ganda kenya na kin wurne khara kenya kin alla wara kilindenga hinna mo srendi ila nya kem mo bismillah ya ayyuha ya yammu yammu amanu gatunni qatilu alladhina tabira kebe alla gatuna jihadinya be subugu ara tani ne mo ko mo keta ona jihadinya na kamo keta awo karangu ni am ko kay alla ndati na karahonya kunnunga aganta mo ko nanda de ay ati qarayum nga ja kunga kafirahu yalunakum kunga o besina gay min al-kuffar illi kafirun yani al aqrab fal aqrab aw ina kunuye magata ngo kenne duna su ko tabane anga ne kinya do anga futana anga sembe mo mo anga sandu mo mo anga futana alla ni demandana nga mala kul hal jihadi mo kanda al aqrab fal aqrab andu kebe gantin tahina kinya sabuni farin jubi sallallahu alaihi wasallam makka madina aywa madina tatu makka tatu mawo arabu lo ndiga lagarni hawazina kinya halle waqti kebe ari no ne bugundi kata shamiya o ina kunduye alla ntaqene be su do me ando kahirin ta be go me tati a joppa kinga hina agangi muslima gondi magangi musahal agangi musagalindi malagari me gajenga bismillah wala yajidu ghilzatan qasigi kafirun nabaraqatuni fiikum agadire wa alamu qaratu tigi tigi anna allah ta'ala ma'al akafa muttaqin alla kannanu nyede amma kana yunkola karanta ko de ay hibi ga nagri aga nati himbe har kinga dalan dinanga antali dinan dun konu alla an yana sire barakati ni nan dinan liga tan kambenga nan daga ni siti kyange medina nga kyanta ge medina nga bismillah wa idha ma unzilat suratun gelni sona ganda yanka qur'ana ni faminhum man kon wo munafiqun ni yaqulu kun wotini ngi ngi sabu dangani ayyukum ngeti an kun dubane beni zadatu ke hadhihi sora gara ken jiri imana tongondinde wa o ken kone ati mani de kere kidga men hanni mani kidga men me hina mani kapasire maka bismillah allati fa amma alladhina amma yamubinu kun gatunni fazadatuhum diga me kekenda kun jidi imanan aw tunni wa hum kun yammu yastabshiruna kun nyagalintay wa amma amma alladhina yamubinu fi nafiqa qulubihim ngo kun maradun sondomunni fazadatuhum diga me rakki diga me kera kun jini rijzan megeya ila kapi rijsihim mege kasenga kafira kun jidi arho kahu imuna haunga wa matu ihayga kara wa hum ikunga kafirun kafiruna kafirun yaniya awala yarawna parce que daiman alla diga men qur'ana aganda ko ikungo jidinari wonna hinadi mo kekki tewi batendi de har lenki serebe go nyagalinde alla diga men do alla diga men mutundanunga kenni mu'minay am mu'mina on timmanteni atonteni nga serebe go korno aw nyonkira ligini baga qur'ana maga ado qarangen maga ada wutundanu maga ken kamane kahiri ma kahiri tinta magallema bismillah Awala yarawna Yalli kunta walliyawa annahum nanti kunga yuftanuna iwo kamma ni jarabi fi kulli sine aamin o sine marratan jarabi bane aw marratayn ma jarabi hilli thumma la kesu halle yatubuna inta kamanan tubi baka nafiqa ondi wala hum ikumma yadhakkaruna igo wajini ni gan siri wajini Allah lada an ga tan ni silaminga an ga killenga rasu ana masiban kinyanga himbe ga hitam mogoy ta hana ta hilla an dalana himbe me ga manya ana nya ta hillu ta sukuna to kimi gillino annan gaba kanu kibiren kamana hoju wani himbe ga ta gemme Allah annan sage dan palle kenwa kamana ni yanga harsa ikunta tubini inta taqasini bismillah wa idha ma unzilat suratun birambe inda sura yankandi nadara ikun ba'duhum kibaren go kendi annan nafiqin ku yugonu ngari ina hayndi ila ba'din kata yugonu nga hal min ahadin aywa inati medangani yalli yembane wo yarakum ngarndi yembane wono agawan ku ngalliwa thumma insarafu nganda gri jamandi alla faringo misidi ni arsla ars hawani jaba senga na jobe bane yo kada yahsabuna kull sar kull sihatan alaihim ha lingi qalle kenda nyomno kono guto ko konni ina me hay ina me tagmancha nganda gri sere ngalliwa ay sere ngalli ki ngom mulindi kana thumma kem palle inda me tagmanche inda famandi serenti walle insarafu ina yille ikafiraun kama sarafa Allahu Allah ta'ala qari isondo mun qulubahum nyilla baka kandenga bi na annahum sabu nye kunga qawmun qawmun siryane la aywa inda yafqahuna faminde laqad ja'akum rasulun abati fari qorere an kungane min anfusikum gilli aga yimmenu yugoya azizun kinni ma koy muhallamin aga yimme yugani qabla anta arabundi himbe alla farenga mabugu kendi mambange ma haba ma ma kogo ma ma kisma ma hogan qabla sireya ahigo konni asu sarenki alla farenga aga yimme yugani wonu akarna min anfasikum aga ho kallangunte ajuku nan pasaga sui adambe nan pasaga sui adebe nan pasaga sui asare nan pasaga sui kebran ke hare ora ke kinagai ay mewotini inna allaha astafa kinana min walad ismail واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من بني هاشم من واصطفى هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم فأنا خيار من خيار من خيار أي منيتني إسماعيل قوني كان هم بيسو كنتو أرمو كنانة أركين سكندي نار موسيا قريش قا أركين سكندي كنانة رمو قدي هاشم كان كون قا أركون سكندي قريش ران كون قدي arin ke ka sugandi baka hashim rankundi kibira nge ma holamin allah ko sugandin tempo sugandin tempo sugandin tenye ninke sere beni ke kendo sere mbana la bismillah azizun ma ati honnan qoto alayhi ke awa awa ke fare kamma anittum himbe ga waxa tampindini de yani ho ga waxa tampindini kenta ne wada anta munda tampen kinya ga dunadi anta munda tampen kinya ga lagara kenya sabuni ahammintengo kahirunun kandan den kamma la'allaka bakhi'un nafsaka ala an la yu'minu kunan kentandu halakini ke sabura de innaka la tahdi man ahbabta andu kulla ghiya kande in alla ya ma warno sere sonno min aga lanke ndam ko be kempe hammi be ga warita hari kayru ngatna aya be nya alla gotini on sigi awotini alla nya sai woto gondi ati ay kempe de nganda nye ga matto gondi bane kenni hinyo ntenga akinga munda anya into gondi alla qawatu nganda nye tato gondi harisun alaikum inati allati ahammintengo alaikum aga kamma kudagan togondi رؤوف Hinna kotin komen ñani بالمؤمنين ke mumina nunga رحيم komi hinna anani aw kheri lamurnu suka humantenda فإن تولوا gilla ganda halla koy فقل ya rasulullah ngotini dangani Hasbiya nge wasanga allah kenna allah ya لا إله tongo bati tunganda إلا هو. maganta allah توكلت kebre ngerin piyenum be sindi عليه allah taala kamma وهو allah taala رب العرش ayani la arsi kamanga al العظيم. azim ken khore ngani akaman khore man la arsi be khore ngani allah fadala sallam allah dan ma kuto kedi nanti ayan sugandinta arabun suya ayan sugandinta tagahon suya ara ma kuto kedi nga kendi tasude aro sere khore kutunta bana de sere khore mpoka be wari a hamminta hallan kon tampiyedi ike khalle nyaga buntini akenta kundunga ara magan kuto nanti anta ka tampiye munda waga himpi manga di mogo siri mogo siri kere kere maga minu gani mumina nunga ara magan kuto togonu hilliwi yime maga ara kunkine aya kedi allah togoni arrahim aya togoni arrauf kara kun togonu hilli logo allah farenga ke aya di in har saganda bara el dogo hedda kake anta ga dangani allah ni wasanga ke aya tangandi aya ñani mogo siri mogo siri mogo siri laqad jaakum aya ke sere be gandi khara ango duntenga on kitana baka koni hon suka humantenga aha angana aya ke inata angana aya ke wuturni angana ke hananga hillandi ke anna sage kendi tanyiro hanango kambene mina رؤوف رحيم raufur rahim angana kino kebirenga anna kutte gerdi tanyiro fa in tawallaw fa qul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim fa in tawallaw fa qul hasbi allah la anna kin ko tanyiro kebirenga tangana kinya anga ho konni allah wan gisndine hari akotan kallenga ndalanda awena sabu ken kotan antarni kara nka serebe ganati nge dumina kamma kallen yantalinda naam nga karakota nganda ki agonya mo mo ango mungune ma agonya mo mo anga mo ko na kengo nyana de kengo ango na khatta nyana kota be sagai tiken kota nga tanda kala anga na kata nyana huturo be sagai tiken wuru nanda kala الله العظيم صدق الله العظيم.